ayiwa Bamakɔkaw an b'o de fɔ ɲɛna Bamakɔ dɔrɔn tɛ Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan mun fɛn fɛn bɛ Mali kunnafoni TV su an b'aw bɛɛ fo dante foli min na an ka bi micro trottoir ye jumɛn ye lakanabaliya Mali lakanabaliya a juguyalen don sisan kojugu l'insécurité an t'a dɔn an m'a fɔ cogo o cogo Mali kɔnɔna lakana cogo foyi de tɛ Mali kɔnɔ sisan bɛnkanni bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ sirabaw ka voyage siraw ka Bamakɔ yɛrɛ ville yɛrɛ kɔnɔna o ka jugu n'a fan bɛɛ ye bɛnkannikɛlaw bɛ fan bɛɛ fɛ donc an bɛna don dugu kɔnɔ ka dugu kɔnɔ mɔgɔw ɲininkali kɛ ɲɛmɔgɔw de nɔ don wa ou bien an ka faamaw de tɛ ka jɔ jɔyɔrɔ na wa u ka se ka dɔ fɔ an ɲɛna o ko kan a y'an suit dɔɔni. An lamɛn fa. An lamɛn ba somɔgɔw kɔni baasi tɛ kɔni alihamudulila. I tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Dawuda Sangare. Sangare. Ok Sangare juguman tɛ an bɛɛ bɛ Bamakɔ kɔnɔ bi Mali yɛrɛ Bamakɔ yɛrɛ dɔrɔn tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ hali siraw b'a la voyage kɛ siraw bɛɛ b'a la bɛnkannikɛ wale mun bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ sisan an ka faamaw de tɛ ka jɔ o jɔyɔrɔ la wa président de nɔ don wa ou bien jumɛn de don i bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna a la. Ok d'accord donc baasi tɛ bon ne y'a ye ne bɛ se ka dɔ fɔ a la parce que ka da mun kan jamana in kɔnɔ tiɲɛna ne y'a jateminɛ lakana lasabatilen tɛ parce que ka da mun kan imagine toi n'a fɔra sufɛ karo bɛ voyager tiɲɛ non bon insécurité normalement ni kari bɛ taa voyager a kari kan ka escorter de yɛrɛ min filɛ ne ye chauffeur ne mɔli b'a chauffeur de n'an kun bɛ taa voyager la waati min na kɛlɛ tun bɛ Abidjan n'an sera Buwake i b'a ye convoyeur bɛ don an kunna a b'an escorter fɔ Abidjan donc an y'o bɛɛ kɛ k'a ban i kun ta ye ko mɔbili ka attaquer foyi tɛ ka attaquer mais n'a fɔra Mali kɔnɔ an faso yɛrɛ kɔnɔ chauffeur bɛ ka faga n'a fɔ sɛ hali tout récemment na Fana ni Kɔnɔbugu cɛ o ye kari chauffeur dɔ faga ye donc n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ o ye mun ye o bɛna lakanabaliya fanfɛla la hali an ka Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ yan bi n'a fɔra polisiw bɛ bɔ à partir de 23h zéro heure polisiw bɛ don e sigi sécurité b'o kɔnɔ wa o tɛ sécurité parce que normalement n'i y'a jateminɛ faamaw kan ka bɔ heure juma faamaw kan ka partir kɛ depuis à partir de 0h fo jusqu'à 5h du matin e sigi a faamu donc ka kɛ n'a fɔ fana kan faamaw tɛ vagabond yɔrɔ dɔn o b'o yɔrɔ dɔn mais pourquoi pas o tɛ taa yen Gana sira ninnu lajɛ fɛn kɔfɛ sira ninnu lajɛ nin su mana ko ka ban hali mɔgɔ dɔ yɛrɛ bɛ siran ka to k'a yɔrɔ la fo ka ɲɔgɔn kɔnɔ ka kɛ groupe kelenw de ye suguba kɔnɔ caman b'a dɔn k'a daminɛ Gana ka taa bila Ɲamakɔrɔ kurani mɔgɔ b'o yɔrɔ entourage na o bɛ kɛ kɔnɔ kuru de n'o tɛ mɔgɔ kelen a tɛ kun ka bɔ yan k'i bɛ taa ka so i kelen banu bɛ attaquer donc n'i y'a jateminɛ o bɛɛ ye jumɛn ye o bɛɛ bɛna bila insécurité de la faamaw tɛ ka jɔ o jɔyɔrɔ la n tɛ ni faamaw jɔla o jɔyɔrɔ la ne b'a non ko bɛ ɲɛ quoi e sigi a faamu n tɛ jamana in kɔnɔ walayi bilayi bi e bɛ taa banque dɔ da la e bɛ taa ye labo gardiw de bɛ yen mais gendarme tɛ yen ou bien soit sɔrɔsi tɛ yen banque kuturu e so ka ɲi mɔgɔ bɛ e b'a dɔn bi mɔgɔ bɛ na n'o nana ka banque da kɛ bi dɔw bɛ kɛ n'a fɔ o bɛ na retrait kɛ o tɛ dɔwɛrɛ la o bɛ ka recherche de kɛ k'a lajɛ enquête de kɛ k'a lajɛ e sigi surveillance bɛ nin yɔrɔ in na wa surveillance tɛ yen ou bien est-ce que surveillance cɛ non surveillance bɛ yen parce que hali caméra de surveillance ninnu filɛ nin ye olu bɛɛ ye fɛn barikama de an ka jamana in kan mais an tɛ k'o matarafa e sigi a faamu parce que surveillance filɛ a bɛ mɔgɔw fana sauver yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ hali ni polisi ma taa yɔrɔ lakana o fɛn an kɔni bɛ dugawu de kɛ jamana in hali bi faamaw k'u hakili to o yɔrɔ la président k'a bɔ ka kuma chef de état fɛ i n'a fɔ c'est-à-dire an t'a dɔn bɛna français ka gɛlɛn dɔɔnin quoi o ka bɔ ka kuma lakana tigilamɔgɔw fɛ toujours o ka sécurité maintenir pour que min bɛ fɛ kɛ banbaliya jugu in nin o k'a fo sira dan na Kayi sira tɛ maga Sikaso sira tɛ maga Segu sira tɛ maga est ce que o ka ɲi su b'a mɛn n'i m'a mɛn ko wa ko o ye sira dɔ attaquer Kayi i bɛna mɛn ko o ye dɔ attaquer Sikaso fɛ i bɛna ko dɔ attaquer Segu surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya yɛrɛ an ka fana ta yɛrɛ non vraiment tiɲɛ yɛrɛ la o kan ka tiɲɛ fɔ olu bɛ ka dadigili kɛ anw yɛrɛ la bi ko fu bon faamaw an bɛ dugawu de kɛ faama ye hali bi ala k'u bolo mɛn u ka baara la n'o cɛsiri hali bi u ka dɔ fara cɛsiri kan n'o cɛsiri tɛ o ka wuli k'o jɔ o ka dɔ fara cɛsiri kan tiɲɛ na o de an ka o degun de b'an kan bi awɔ. Merci Sangare kuma ɲɛna. Anu la ne kɔrɔ. Ne ba somɔgɔw. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ ye Modibo Sanogo mais o b'a fɔ ne ma Karl Max.
Moribo Sanogo me wele Karl Marx. Ok, baasi tɛ an ka bi micro bi l'insécurité de kan. Lakana t'an ka jamana kɔnɔ bilen. Bamakɔ yɛrɛ dɔrɔn tɛ. Hali voyage siraw kan. Bengani walew bala ka kɛ mɔgɔw la ka ben mɔgɔw ka k'u ka fɛnw minɛ na. Donc e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye? An ka finitigiw de tɛ ka jɔ ɲɔgɔn na wa ou bien jumɛn de don? Ouais, an bɛ se k'a fɔ finitigiw nɔ b'a la anw yɛrɛ nɔ b'a la. Finitigiw u sont censés ka anw sécuriser ka anw lakana mais an ɲɛ b'a la bi anw tɛ ka lakana tiɲɛ yɛrɛ la anw tɛ ka lakana mais population nɔ b'a la ni yɔrɔ jumɛn ye ni attaque ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen lajɛ u bɛ attaque kɛ u bɛ taa min voilà o tɛmɛnen kɔ fana u bɛ attaque kɛ ni fɛn minnu ye ni moto ou bien mobile minnu ye o mobile ninnu ka kan ka ɲini an bɛ se k'a fɔ sécurité yɛrɛ nɔ b'a la parce que sécurité yɛrɛ impliqué don nin ko la o tɛ se ka kɛ o mɔgɔw ka fɛn tɛ se ka sonya cogo modèle dɔ la ni sécurité yɛrɛ t'a la mais an bɛ mun fana fɔ population fana nɔba b'a la parce que n'i y'a mɛn dɔ bɛ ɲana dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la mais an bɛ yɔrɔ min na bi maliyɛn bɛɛ de nɔ bɛ nin ko in na ne bɛ se k'o de fɔ mais ne bɛ fɛn dɔ fɔ yanni IBK ka taa ni sécurité l'insécurité in tun tɛ yen mais IBK taalen a nalen sisan mun de y'o kɛ donc o ye ne ka ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali filanan fana ni sécurité mɔgɔ minnu nana ko k'an sécuriser o tɛ ka se k'an sécuriser mun na mais don o don fɛn o fɛn mali ko o ko la n'a fɛn fɔla wari bɛ di ka tɛmɛ il faut que ka wari di de dabila wari di yɔrɔ la ne bɛ polisiw jalaki ani autorité jalaki yen yɔrɔ la parce que o de bɛ na ni nin ko sugu ninnu ye o kɔni an bɛ se k'a fɔ bi bi in na autorité nɔ don parce que ale ka baara don n'i ma se k'i ka baara kɛ i nɔ de don. Merci kuma ɲɛna. Anula ne fa. Ma anula ne ba. I tɔgɔ ni jamu? Gaston Dunion. Gaston Dunion. Ok, basi tɛ komi aw yɛrɛ bi Maliko bɛɛ kalama. Bamakɔ yɛrɛ, surtout Bamakɔ yɛrɛ, bilama kɛmɛ bengani yɛrɛ de bi Bamakɔ kɔnɔ sisan. K'i ɲɛnama ka fɛn minɛ i na. Donc, kumakan jumɛn b'e bolo k'a fɔ sisan? E bolo an ka faamaw de tɛ ka jɔ u jɔnɔ na wa ou bien jumɛn de don? Bon, Bamakɔ bi kalali ko min n'o ye bingani ko ni faga ma kɛ sisan Mali kɔnɔ sisan. Bon, an bɛ se k'a fɔ manque de sécurité dɔɔni b'a la parce que ni adamaden ja faralen fo ka taa kɛ waati k'u bɛ marifa ta fo ka taa jɔ mɔgɔ la kɛnɛ kan parce que fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ barakasiw ni fɛnw mɛn sufɛlaw de fɛ mais sisan vagabond bɛ kariya ka bɔ tilegantere de fɛ sisan marifa ta marifa jɔ mɔgɔw la donc ka ci walima se ka mɔgɔw menacer n'a ye ce qui veut dire que u hakili bɛ ko dɔ kan walima jafariya nan'o la donc ni sécurité fana ma basigi i n'a fɔ mɔgɔw ka ɲini cogo min na donc bandiw bɛ caya jamana kɔnɔ parce que une fois que mɔgɔ kelen bɛ se attaque kɛ ka 100 mètres walima se ka taa 1 kilomètre kelen ɲɔgɔn na i ni fanga tigilamɔgɔw ma bɛn i ni mɔgɔ si ma se ɲɔgɔn ma mɔgɔ ma se k'i lajɔ donc i ta fan fana ma dɔn ce qui veut dire que manque de sécurité ka bon halisa donc ni zon minnu bɛ minɛ n'a sɔrɔ u bɛ ka jugew ɲɛma k'a fɔ u bɛ ka bila u bilayɔrɔ la ka ɲɛma donc hakili la caman bɔ bingani ninnu na voilà parce que une fois que ni so minɛna donc après le jugement o de la f'u libérer facilement ou bien après a fɔ cogo di wari min bɛ sara k'u labila donc a b'u o caman ja fara ka kojugu kɛ k'a bila hakili la fɔ ni hali ne mina sini ma sini mana ta n bɛ bila sans problème donc zone bɛ minɛ k'a fɔ a tigi minɛna braquage la walima fagali la il faut que u ka se ka condamner ka se niveau la min bɛ se k'u bala kojugu kɛli la. Ok, merci. Kuma ɲɛna. Anula ne fa. Rahmatullahi ta'ala barakatu ne ba somɔgɔw bɛ di. Alhamdulillah. I tɔgɔ ni jamu? Ne Ibrahim Konte. Ibrahim Konte. Ok, basi tɛ an ka bi micro de l'insécurité Bamako yɛrɛ kɔnɔna na bi. Hali voyage siraw kan l'insécurité bɛ fan bɛɛ de fɛ. Donc e yɛrɛ hakilina na an ka faamaw de nɔ don wa ou bien an yɛrɛ jamana kɔnɔdenw de nɔ don? Ne ba i ye ɲininka a diyara n ye. Bon ni ye ne yɛrɛ kɔni Ibrahim ɲininka ne b'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw nɔ don. O ye ne hakilina yɛrɛ. Bon munna n b'o fɔ mɔgɔ i yɛrɛ mara fɔlɔ. N'i marala n'i ɲana a ma se kuma la bilen ou bien voilà o kɔni ye ne hakilina ne kɔni bɛ min fɔ
faamaw ye o ko hakili dugudenw na bon an bɛ wagati min na sisan a man ɲi i yɛrɛ tilegan ntɛnɛntɛnɛ hali bi tilegan in na o y'a kɛ yan hali tilegan in na o ye ataki kɛ yan sɔgɔmada 10 heures jama baden bɛ yan u ye marifa bɔ k'a jɔ bɛɛ y'i yɛrɛ ta u ye cɛ ka saki ta ka taa n'a ye a bɛ tɛmɛ o kan bon an kɔni bɛ mun f'u ye faamaw ala ye faamaya kalifa olu la ka ban an b'a ɲini u fɛ ala ka nɔgɔya u ye u ka se ka jamana kɔnɔdenw lakana ka ɲa o ye ne kɔni ka hakilina ye voilà. kuma ɲɛna merci. an la ne fa. Manula. I tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Konima Jara. Konima Jara. Ok baasi tɛ. awɔ baasi tɛ an ka bi mikoro bi l'insécurité de kan jamana yɛrɛ bi cogo min na lakana t'a kɔnɔ tugun an m'a fɔ lakana yɛrɛ t'a kɔnɔ parce que bengani cayalen do fan fɛ voyage siraw b'a la dugu wɛrɛw b'a la Bamakɔ yɛrɛ ta ka jugu bibi na an m'a fɔ cogo min surtout an yɛrɛ y'a mɛn ko dɔ kɛra yan fanfɛla fɛ i bɛ se k'i da don dɔ la k'o fɔ an ɲɛna. ko in kɛra yan bi sɔgɔmada in na mais a ma kɛ ne yɛrɛ ɲɛna ba kɛra dɔrɔn ne sera a kɛli banna dɔrɔn u taara dɔrɔn ne sera ka bɛn n'a ye quoi k'u ye cɛ ka wari minɛ a la an kɔni min kɔni ɲɛfɔra an ɲɛna o la bon n'o ye bon polisiw fana tun bɛ enquête la yan nɔ u yɛlɛla ka don butigiw kɔnɔ ka butigiw lajɛ u k'u ye image dɔw sɔrɔ komi caméra bɛ yɔrɔ dɔw la n ye kunnafoni min sɔrɔ a kan o y'o ye mais n bɛ min fɔ ka fara o kan juste an bɛ autorités de rappeler toujours surtout autorité kura les transitions voilà donc transition b'olu de bolo olu de nana sisan minnu tun tɛ ka kɛ k'u jija u kana na kɛ jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔya ka gɛlɛn dɛ dana de dar'olu kan u nana an dar'u la k'u tilennen don an ye dɔ de bɔ yen ko o man ɲi k'o bɛ ka jamana tɔɔrɔ u bɛ ka jamanadenw tɔɔrɔ donc dana de dara aw kan fɛn kana kɛ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ jamana kɔnɔ a jɔyɔrɔ la a ka sécurité garantie mɔgɔw kan n'a bɔra kɔngɔ bɛ mɔgɔw kan gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan ka tila ka na insécurité fara o kan a bɛ kɛ cogo di sisan population bolo u k'a lajɛ ɲɛmɔgɔya kɔni n'a dir'i ma ni m'i tilen a kɔnɔna na n'i ye min sɔrɔ a la o ye ala ka dima de ka s'i ma sinon maliyɛnden bɛɛ tɔɔrɔlen don bi insécurité y'a sababu ye hali n'an dara an ka so kɔnɔ bi an sirannen don i bɛ to su fɛ i bɛ marifa ci k'a mɛn su kɔnɔ fan bɛɛ fɛ pourquoi sécurité bɛ min donc u k'a lajɛ de prendre une mesure sûre pour ka yɔrɔ assurer 100% namara tɛ mun na sinon insécurité bɛ hali kɛmɛtigi dɔw yɛrɛ bɛ minɛ a wale ninnu na donc k'olu ɲangi ka tila ka jamana sécuriser quoi o de bɛ caman bɔ hali gɛlɛya yɛrɛ la voilà n bɛ fɛ ka min fɔ ka fara a ka kuma kan o de ye mɔgɔw tɔɔrɔla trop. ok merci kuma ɲɛna. an wula ne kɔrɔkɛ. somɔgɔw. se tɔgɔ ni jamu. ne tɔgɔ ye Abdulkarim Sidibe. Abdulkarim Sidibe. ok an ka bi mikoro bi l'insécurité de kan lakana ti Mali kɔnɔ tugun n'an ko an b'a fɔ an ka voyage siraw la attaqueli bɛ kɛ yen nɔ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ attaqueli bɛ kɛ hali dugu wɛrɛw la attaqueli bɛ kɛ yen nɔ benganikɛlaw cɛlen don fan fɛ donc e yɛrɛ hakilina na an ka tenitigiw de nɔ don wa ou bien a da b'an jamana kɔnɔdenw na surtout an yɛrɛ y'a mɛn ko bi ko attaque dɔ kɛra yan nɔ i bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna. bon nin fɛn in na c'est vrai insécurité cayara Mali kɔnɔ bon kuma caman b'a mɛn ko bingani kɛra yɔrɔ dɔ la bingani kɛra yɔrɔ caman i n'a fɔ bi sɔgɔmada na min yɛrɛ kɛra anw yɛrɛ ka da la yan nɔ kɛra vers 11h30 comme ça an sigilen tora dɔrɔn dɔ mototigi nana dɔrɔn ka jɔ fil la a jɔlen tora fil la bon mototigi gɛrɛ nana s'a ma k'a to fil la dɔrɔn kelen jiginna ka jɔ a ɲɛfɛ ka a ka sagi minɛ la bon dɔ in turu cɛ u taara o cogo la o fɛn filɛ o ye insécurité belebeleba ye Mali kɔnɔ jango sugu yɛrɛ kɔnɔ jamaba in na bon n'a ma ɲɛ ko fanga kɔni bɛ an ka tentigilakaw bolo normalement olu kan ka sécurité banba Mali kɔnɔ kosɛbɛ an jigi de olu de bon a ko kana bali an na tɛrɛ n bɛna kuma caman sɔrɔ ka fɔ nin kan. merci kuma ɲɛna. ayiwa aw bɔra ka dugu kɔnɔ mɔgɔw ka kuma lamɛn sisan bɛɛ bɔra k'i hakilinata fɔ ni l'insécurité in kan n'an ye mɔgɔw ka kuma jateminɛ an bɛna a bɛ komi n'a fɔ nin ko in a da bɛ anw yɛrɛ de la ko faamaw nɔ tɛ nin na parce que mɔgɔ caman ka jaabi o de yira anw dugu kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ ko an yɛrɛ de ka ko ye nin ko ye donc an b'a fɔ hali bi ala ka basigi na an ka ban Maliba kɔnɔ
bɛn ani keleya ka se ka halaya jugu in bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na an bɛ jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que nin ka se ka dabila ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an b'a fɔ ye tuguni aw kana ɲinɛ k'an ka page aimer j'aime ani commentaire baden k'a kɛ an ka vidéo kan a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ